ko min ye kujugu te bɔ dugu la gansan ntɛnɛn dɛmɛnen i k'a dɔn minisiri Lamini Seydou ale de kun ye énergie ministre ye i k'a dɔn minɛni sera a ma min ye directeur kɔrɔw ye énergie du Mali Umaru Jara Baru Kolondigi ani Kureshi Konarɛ Bɔjabate ninnu bɛɛ lajɛlen welela i k'a dɔn degunnen don o tɛmɛnen kɔfɛ énergie disiba n'o ye kadiribaw ye Bɔjabate k'a dɔn a caman fana tɛgɛ dara ka kunun ko min ye mandat de dépôt ye saratugu fɛ o tɛ ko duman ye sɛbɛnnikɛla ko Ousmane Traoré ale de kun ye directeur ye min bɛ production kunna Bouakar Diallo directeur administratif et financier Joseph Tera i b'o kalama o kun ye chef département juridique Amina Niane ale kun ye secrétaire général chargé du département juridique Bɔjabate ani communication o tɛmɛnen kɔfɛ i k'a dɔn awa contrat minnu kɛra o y'o fana sɛbɛkɔrɔ laruwe Bɔjabate fo ka taa se douaniers ma douanier muso min bɛ yen n'ale de tun bɛ tajiko kunna n'o ye Saran Jakite a fana minɛna sɛbɛnnikɛla ko nin minɛni min n'a dabɔra a laban taara wolo min na i k'a dɔn jagokɛla denmisɛn dɔ bɛ yen Mamala e ko o yɛrɛ fana ma wele k'o bila degun na wa sɛbɛnnikɛla ko sɛgɛsɛgɛli labanw ani kunnafoni labanw kɔni ye min jira Bɔjabate ko in ma ban koyi a ko fɛn bɛ ye sɛngɛ kɔrɔ min tɛ fali Bɔjabate ka sababu kɛ mun ye san 2023 min ye EDM ye n'o ye énergie Mali sɛgɛsɛgɛli sɛbɛnw ni ɲɔgɔn ye sɛbɛnw n'o ye procès verbal minnu kɛra novembre kalo tile 23 san 2022 Bɔjabate k'a dɔn o de jɛkulu min sigilen don énergie yɛrɛ ni k'a ko ɲɛnabɔ conseil d'administration Bɔjabate k'a dɔn sugubulo minnu dira groupe 27 min sugubulo dira ani tribune 2 Bɔjabate k'a dɔn o fana sugubulo ɲaami caman de b'o la gɛlɛya caman de b'o la min ye hadamaden kamana guwa waati kɛra jamanakuntigi yɛrɛ min ye Asimu Goyita ye a y'i nin don énergie ko la sabula a y'a ye malidenw sɛbɛkɔrɔ degun na Bɔjabate a ni donnen a la u nana kɔrɔfɔ minnu fɔ a ye gɛlɛya minnu bɛ yen wariko dɛsɛ minnu bɛ yen o yɔrɔ bɛɛ i k'a dɔn a ye ministre de l'économie wele min ye Sanu ye k'a fɔ a ye a k'i jija cogo bɛɛ miliyari 30 ka da fɛnɛ kɛnɛ ka joona joona sugubulo minnu bɛ se ka kɛ sababu ye malidenw bɛ lafiya sɔrɔ kurantigɛ la o ka ɲɛnabɔ bolonɔbila kɛra novembre kalo san 2022 Bɔjabate i b'a ye k'a fɔ min ye wari kunfɔlɔw ye o dira ayiwa sugubulo dira minnu ma waasa minɛn minnu kɔfɔlen don olu ka na a mɛnnenba ka kɛ kalo 3 ye nka n'i y'a ta k'a lajɛ gwɛlɛyaw fana nana da ɲɔgɔn kan juraw fɛ marché taara ka di minnu ma groupe 27 Bɔjabate k'a dɔn miliyari 6 sɛbɛnnikɛlaw ko n'i y'a ta k'a lajɛ kabini sugubulo in di yɔrɔ Bɔjabate k'a dɔn keleku b'a la namara b'a la ka sababu kɛ mun ye bɛn ma kɛ conseil d'administration yɛrɛ i k'a dɔn sugubulo dili la bɛɛ lajɛlen y'i ta fɔ u nana mun kɛ jagokɛla dɔ bɛ yen min ye Adama Sa nɔgɔ ye n'ale ka cakɛda de tɔgɔ ye ko Kazi construction Bɔjabate k'a dɔn ale de welela da ni da bɛnkan yɔrɔ jan dɛ Bɔjabate k'a dɔn sugubulo in ka ta ka d'a ma a bɛrɛ ta sugubulo in bi di tuma min i k'a dɔn ayiwa min ye énergie ɲɛmaaw ye n'o ye conseil d'administration ani baarakɛla tɔw u ye ɲɔgɔn ye kɛ bɛɛ k'i hakili jagabɔ sabula wari kasabi barika ka bon sugubulo min bɛna di a kasabi barika ka bon jamana mɔgɔw bɛ fɛn in na joona bɛɛ k'i hakili jagabɔ Bɔjabate i k'a dɔn o ɲɔgɔn ye o kɛra novembre kalo tile 23 san 2023 a don min ye kɛnɛ in ɲɛmaa ye Abdurahmani Danbɛlɛ Bɔjabate i k'a dɔn ayiwa min kɔni ye wulikajɔw ni jateminɛ ye a ye sɛbɛnfura in bɔ k'a bi ko bɛɛ lajɛlen k'i hakili jagabɔ yalima a ka di Adama ma yalima a kana di de Bɔjabate maa kun bɛ kɛnɛ kan min ye Bouakar Bɛnibu ye i k'a dɔn ale ye trésor directeur kɔrɔ ye Bɔjabate i k'a dɔn o kumana o ko a bɛrɛ ta nin ko min filɛ nin ye nin haraba bɛ sɔn ka teliya sabula minisiri yɛrɛ min bɛ énergie kunna yalima o b'a ko kalama wa yalima o y'a ka hakilina ta di wa o ye kelen ye a ko in fanga ka bon a wari kasabi bɔta ka bon o tɛmɛnen kɔfɛ minɛn min ni jamana mɔgɔw b'a la a bɛna ta ka da min ma yalima o y'a sɛgɛsɛgɛ n'a se b'a ye walima nafolo b'a bolo min bɛ se k'a to a ka nin ko in gun wa Bɔjabate k'a dɔn o y'o fɔ sɛbɛnnikɛla k'o kuma kɔni bɔ caman kun bɛ kɛnɛ kan minnu dugura Bɛnibu ye la nka caman kun bɛ kɛnɛ fana kan Bɔjabate minnu ko a ye a t'a kun bɔ a ye nin t'a
damati aya damati min ye wati o koroné do I ka don sɛgɛsɛgɛliw ni jateminɛw amata yorojan wajabati fiɲɛ be o ye jalaki ye o ye suɲani a ko ni y'a ta k'a lajɛ o bɛnga de nana wolo min na wajabati I b'a ye k'a fɔ hali saratigi dɔ bɛ yen Moribo Pujugu o kɔni y'a fɔ kosɛbɛ a ko sugubilen nafolo barika bonyana kosɛbɛ wa min ye dili ye dani da ka sɔrɔ a ma kɛ mankan ye bɛɛ ka bɔ a kalama o fana y'a jira k'a fɔ jalakiba de bɛ a ko administrateur minnu bɛ yen wajabati k'a don bɛɛ sannen don a ko siga kɔni don la sabula nin ɲɔgɔn na ko belebele e ka sin k'o nana masumalen ta k'o da ten dɔ fɛ wajabati k'a dɔn mankan ma bɔ a la wuli ka jɔ ma kɛ a k'o tɛ ko tiɲɛ ye o de la maa dɔw bɛ yen minnu kɔni y'u bolo nɔ kosɛbɛ wajabati n'i y'a ta k'a lajɛ minnu kɔni ayiwa ni hakilinaw walima taabolow ma ɲɔgɔn sɔrɔ kosɛbɛ a ko I b'a ye k'a fɔ madame Aminata Fofana Adama Yɔrɔsi de bɛ wajabati ninnu bɛɛ lajɛlen y'a jira k'a fɔ dossier in kɔni ayi a ka tɛmɛ I k'a dɔn dossier ɲɛnama don wa min ye hakilinaw ye u dafalen don a don directeur général Edamu na wajabati o yɛrɛ duloki bɔ k'a da a ka d'a ma a bɛ se k'a kɛ wajabati a ko nin ko in damanda bɛ se ka kɛ cogo di a ko tuma n'i ye ayiwa Edamu a dossier in da k'a lajɛ administrateur foroba cakɛlaba ninnu yɛrɛ de ye bɛnbaka don wajabati janfa bɔra olu de fanfɛ kosɛbɛ a ko n'o tɛ wajabati ni nin ɲɔgɔn na ko bi kɛ jamana bi degun na jamanakuntigi da donna fɛn min na wajabati o man ka kɛ manamana ko ye o ko de kan ka woloma k'a bɔ a da fɛ k'a sɛgɛsɛgɛ min b'a to fili ti don a la min b'a to keleku ti don a la min b'a to I k'a dɔn majɛ ti kɛ a ko tuma min n'u nana bɛn o la sa wajabati u nana kɛrɛfɛmɛruw daminɛ kɛrɛfɛmɛruw in daminɛnen wajabati k'a dɔn pôle économique et social financier ani cour suprême olu ma pan wo niveau ye kunna a la sabula olu y'a bɛɛ lajɛlen ta k'a laroué k'a sɛgɛsɛgɛ u nana ye k'a fɔ tiɲɛna tiɲɛ don sugubilen in taara ka di Adama Sanogo min ma wajabati k'a dɔn n'o ye case construction ye wajabati a se t'a ye o tɛmɛnen kɔfɛ a dɔnniya t'a la a nafolo t'a bolo wajabati k'a dɔn sumaya ani a nana ni groupe tiɲɛnenw walima janfa minnu kɛra a jukɔrɔla la a ko nin bɛɛ lajɛlen ye dabɔnkama ye sabula groupe minnu nana sɛbɛnnikɛla y'a jira k'a fɔ hali pièce de rechange o ye n'a banna walima minani dɔ tiɲɛna na o falenni wajabati o bɛɛ kun y'a damata mankan ye wa min ye fundeni jamana ye Mali y'o ye a bi chauffer de a wuli o wuli I wajabati k'a dɔn I b'a fɔ a ka mɛnɛ fila ye a ko ani groupe minnu fana tiɲɛna kabini ayiwa lajɛli yɔrɔ la nin bɛɛ b'a jira k'a fɔ min fɔra kabini ayiwa yɔrɔ jan yalima a bi se wa wajabati yalima a dɔnniya b'a la wa olu bɛɛ lajɛlen nana jɔ o de la n'i ye PV ta k'a lajɛ conseil d'administration ka PV novembre kalo tile 23 san 2023 wajabati I bi jalaki ni fiɲɛ ye fa bɛɛ fɛ min ni min ye nɛmu kɛ min ni min ye janfa kɛ a bɛɛ lajɛlen jɛlen don wajabati nin ko in bi yɔrɔ min sɛbɛnnikɛla ko a ti maa si den kelen don ye fo n'a sɔrɔla I t'a la nin kun ye sɛbɛn ye an ye min bɔ indépendant kɔnɔ a ka bi bɔli la indicateur de renouveau sɛbɛnnikɛla karamɔgɔ tɔgɔ ko Seydou Jara Jarakɛ ko a ko fiɲɛ mun ma kolon to o tɛ kolonkala to karamɔgɔ dɔ b'a min ye énergie du Mali I b'a ye k'a fɔ ale kunkanko kuma de bɛ da kɔnɔ sɛbɛnnikɛla yira k'a fɔ I bɔra k'i da don fɛn mun na karamɔgɔ dɔ b'a min ye Seydou Jara ale fana kan bɛ ka dɔɔni maana sɛbɛnnikɛla ko a ko min ye Lamini Seydou Traoré sɛbɛnnikɛla ko ale kɔni bɛ bolola nin ko in na n'ale courant ni ji ministre kɔrɔ ye min ye énergie du Mali ale ɲɛma directeur général fila Kureshi ka taa bila Umaru Baru kolontigi la karamɔgɔ dɔ b'a sɔrɔ olu bɛ bolola o ni min ye ɲɛma minnu bɛ ni siga kɛr'u bɛɛ lajɛlen na karamɔgɔ dɔ b'a sɔrɔ nin bɛɛ lajɛlen bɛ bolola sɛbɛnnikɛla y'a yira k'a fɔ min ye énergie a n'a baarakɛɲɔgɔn ye karamɔgɔ dɔ b'a sɔrɔ u don bɛ olu fana tu la a ko min ye nin denmisɛnnin ye n'a ma ka di a suma ka di a tɔgɔ ye kɔgɔ tigɛ ka baw tigɛ n'o ye Mamadu La société La et Fils I b'a dɔn de ayi La et Fils n t'a dɔn k'o ye Mamadu La ta ye o La et Fils La et Fils o de ye Mamadu La ka société o de y'a ka société mun y'a sɔrɔ sɛbɛnnikɛla ko karamɔgɔ dɔ b'a sɔrɔ min y'a sɔrɔ a man di ye sabu min ye don mobili kɔnɔ I ka taa kasobuba kɔnɔ k'o tɛ kuma duman ye nin ko in ni tajini ma ban ntɔn kana taa ntɔn sanga ayiwa naam
sɛbɛnnikɛla ko kuma bi kɔfɛ karamɔgɔ Dabatungura min ye Mamadu la n'o ye Mamala ye karamɔgɔ Dabatungura u y'a don mobili kɔnɔ ni ka taa suru ka sobonba kɔnɔ Allah sɛbɛnnikɛla ko jalaki min y'a sɔrɔ o de ye sɛgɛsɛgɛliw ye n'o ye Cour suprême ye karamɔgɔ Dabatungura k'a yira k'a fɔ ale ye exonération sɔrɔ min ye taji ye k'a ladon jamana in kɔnɔ k'a di EDM SA ma sɛbɛnnikɛla ko min ye taji min tun kan ka di EDM ma karamɔgɔ Dabatungura bɛn kɛra min kan sɔn kɛra min ma n'a tun kan ka di EDM ma n'a ma di litiri 19,9 miliyɔn 900 ani 89 k'o de ma di bɛnkan kɔnɔ sɛbɛnnikɛla ko karamɔgɔ Dabatungura sɛgɛsɛgɛli de bɔra n'o jaabi ye n'o tɛ nin ko in tun kurula k'o da senkɔrɔ ka ban énergie bololankolon malidenw an bɛ dibi kɔnɔna la sɛbɛnnikɛla ko a ko n'i y'a lajɛ min ye gundo caman poyira a ko société la ye fils tɛmɛnen kɔfɛ karamɔgɔ Dabatungura n'o ye litiri 19,9 ye a ko maa wɛrɛ fana minɛna ngɔnɔ ma n'o ye société Fatumata Bacili karamɔgɔ Dabatungura ni ye ne yɛrɛ siɲɛ fɔlɔ ye ka muso tɔgɔ mɛn nin ɲɔgɔn na fɛn na société de kɛmɛ ka jamana in fa pɔ hali kuntigi ta ban naam sɛbɛnnikɛla ko o fana minɛna karamɔgɔ Dabatungura o fana minɛla min ye litiri 2 ni ɲari karamɔgɔ Dabatungura k'o fana ma livrer sɛbɛnnikɛla ko a ko société Baraka Petroleum i b'u dɔn wa i ko n tɛ ka ci société Baraka Petroleum karamɔgɔ Dabatungura min ye litiri 315 ani 15 o tuma k'o fana ma livrer sɛbɛnnikɛla ko a ko min ye jalakiw hali bi a ko tɔw bɛ ka sɛgɛsɛgɛ a ko n'i ye jateminɛ kɛ karamɔgɔ Dabatungura min ye denmisɛn min ka kungo kuma bɛ ka fɔ n'o yɛrɛ ye Seydou Jara kabakoya n'o ye Mamala ye Mamala a ma ka di jamana in kɔnɔ fonisire don karamɔgɔ Dabatungura bɛɛ lajɛlen de bɛ k'a tɔgɔ duman fɔ a ka muɲu n'a ka sabali nka min ye faso nafolo burujali ye karamɔgɔ Dabatungura k'o de ye maa caman dabali b'a ka ko la sɛbɛnnikɛla ko a ko min ye artistes ni comédiens ye olu kɔni ye kunu bɛɛ lajɛlen kɛ réseaux sociaux kan karamɔgɔ Dabatungura n'u y'u ka kanubaya kumaw ye u ka dɛmɛ ni dɛmɛ ni k'o ta ka Mamala sɛgɛrɛ janko jamana ɲɛmɔgɔ bɛ se ka mago to kunnafoni filɛ nin ye an ye min bɔ indicateur de renouveau kɔnɔ u ka bi bɔli don Wajibate ne bɛ n bolo kari ka don n bɛ bɔ ni sɛbɛn ye sɛbɛn min n'u k'a ma le soir de Bamako Bamako wula wajibate k'a dɔn maa min ye sɛbɛnni kɛ min ye Laya Jara ye n b'o ale de ye nin fasiri a ko wajibate k'a dɔn jamana in ɲuguɲugu bi ɲagaɲaga wuli wajibate k'a dɔn hali bi kɔrɔlenw u bara k'o de maa na minisiri min kɔni bɛ kiiri kunna wajibate i k'a dɔn a kelen bɛ ka sɛbɛnfura kɔrɔw de bɔ k'u da kɛnɛ ka tandara wajibate min kɔni n'a ka kan ka furanfura k'a sɛgɛsɛgɛ k'a lajɛ min ye tiɲɛ ye k'o bɔ a la nkalon fana i k'a dɔn u ka da kɛnɛ kan ni kiiri min bi kɛ o ka sɛbɛkɔrɔ kɛ a ko sabula jamana i k'a dɔn a ka du a ka so dɔw bɛ yen wajibate olu feerela waati la kuma in kɔni a ŋunugunu kun wulila waati la ka da nka e ko kɔsɛn in na u tɛna u sen don dossier fana na k'a bɔ k'a bi tali wa sabula n'i y'a ta k'a lajɛ wajibate i k'a dɔn immeuble a bɛ se 27 ma ni dɔw sanna sanjogo ɲuman na ni dɔw kɔni a wari bɛɛ lajɛlen sarala wajibate siga kɔni bɛ min na a nafolo kasabiw olu de taara min wari joni de ye wari minɛ joni ye wari dun wajibate min fana jɛlen don a du dɔw bɛ yen wajibate a so dɔw bɛ yen minnu zanjogo ma ɲɛnabɔ sabula sɔngɔ yɛrɛ kun ye min ye pankɛrɛw kunna wajibate k'a dɔn ka sin k'a manamana feere k'a di nɛrɛmugu tada la a ko nin kɛwale minnu kɛra dɛ wajibate k'a dɔn segin bɛna k'a bɛɛ lajɛlen k'a bɛɛ ta kelen ni k'a lajɛ avrikalo tile 27 san 2021 pôle économique et financier tribunal de grande instance komini sabanan wajibate o kun ye sɛgɛsɛgɛli kɛ sɛgɛsɛgɛli in i k'a dɔn o taara wolofɛn caman na wololi minnu kɛra wajibate a dɔnna k'a fɔ foroba cakɛlaw de ka fiɲɛ ka bɔ a la kosɛbɛ hali n'o y'a sɔrɔ jagokɛla minnu ye yɔrɔ in zan dɔw fana bɛ fiɲɛ b'u la sabula inspection des domaines des affaires foncières wajibate k'a dɔn o nana ɲɛfɔli kɛ ɲɛfɔli yɔrɔ sɔngɔ a k'an ka bɛn min ma lakika la yɔrɔ yɛrɛ a k'an ka jɔ cogo min na wajibate a n'a dira di cogo minnu na o ɲininkara i ka don u bɛ min ni min dɔn o y'o sɛbɛn kɔrɔ fɔ minisiri n'o bɛ kiiri minisiri ko fɔ wajibate mɛkalo san 2022 ale ye kunnafoni di kɛ kunnafoni in kɔnɔ a y'a jira bɛɛ k'i labɛn
immeuble minnu ni faso ta don bɔjabate k'a dɔn a bɛɛ lajɛlen ka ɲɛnabɔ a nana kuma min ka kosɛbɛ Institut national des arts INA bɔjabate a y'a jira k'a fɔ o kɔni o t'a la sabula min y'o ko ye o danna sira la CNT n'o bi jamana sarakisɛw ɲɛnabɔ bɔjabate o laban fana na n'i da don immeuble 30 bonyango bɔjabate o min ni faso ta kun don bɔjabate k'a dɔn u feereli ma gɛlɛya a feerela faso fɛ ka tila ka faso ka cakɛdaw olu tilala k'a yɔrɔw ta luwanze la yalima o bi kɛ kɛcogo jumɛn na bɔjabate n'i ye nin damanda ta o de ye maanifi yɛrɛ ni tiɲɛ laban kɛra sa i k'a dɔn min kɔni yɔrɔ minnu n'u tɔnɔma dara bɔjabate a ɲɛ ka ɲini direction nationale des impôts de Bamako bɔjabate k'a dɔn direction régionale des douanes bâtiment maison des avocats ex direction régionale des génies rural bâtiment ex ministère du développement direction nationale de la géologie bɔjabate i k'a dɔn ayiwa sɛgɛsɛgɛliw ani jateminɛw ani déclaration nga n'i y'a ta k'a lajɛ min bɛ hadamaden kamana gan i k'a dɔn yɔrɔ minnu kun ye ayiwa bɛɛjɛ yɔrɔ ye o ko min ma espace public bɔjabate i k'a dɔn u nana o fana woloma ka sɛgɛnna bɔ a la k'a dɔn k'a fɔ espace public den 2,221 bɔjabate i k'a dɔn tila bɛɛ lajɛlen fana taara k'a tɔnɔmada bɔjabate i k'a dɔn jamana ma fɛn ye o la a ko n'i ye wulikajɔ ta i b'a ye k'a fɔ min ye ayiwa IER sotiba bɔjabate k'a dɔn ɲinama k'o yɔrɔ kɔ o tɛmɛnen kɔfɛ bɔjabate b'a ye k'a fɔ kunnafoniw ni fɛn minnu dira i n'a fɔ yɔrɔ min n'u k'a ma Afirika kibaru bɔjabate k'a dɔn o fana tɔgɔ fɔra maa min y'o yɔrɔ fana san bɔjabate a sana san cogo min na i k'a dɔn u ye sɛbɛndiyali kɛ n'o tɛ n'o y'i b'o la immeuble minnu bɛ yen n'a feerela mɔɔ ma maa minnu dɔnnen don bɔjabate i k'a dɔn ayiwa sɛgɛsɛgɛli ni ɲɛfɔli o de bɛna kɛ a ko a fɔlɔfɔlɔ yɔrɔ min feerela Mamadu Jaje Bama jagokɛla don ale ye bâtiment kɔrɔ min n'a tun bɛ fɔ a ma ministère du développement social bɔjabate k'a dɔn a feerela a ma miliyari 1 ani miliyɔn 450 min ye Mamadu Gambi ye jagokɛla don ale ye yɔrɔ san yɔrɔ min n'a tun bɛ fɔ a ma agence pour l'aménagement de la gestion des zones industrielles de Bamako ale y'o san miliyɔn 200 bɔjabate n'o y'i bɔ yen min ye Amadu Jige ala k'a hinɛ jagokɛla don bɔjabate direction nationale de la géologie et des mines ale y'o yɔrɔ san miliyɔn 100 ani miliyɔn 14 n'o bɔra yen Umaru Ɲangadu Petit Baru jagokɛla don bɔjabate i k'a dɔn immeuble 6 ale y'o san min ye direction de la santé miliyɔn 450 kunkanfɛ direction des affaires sociales miliyɔn 453 a n'a kunkanfɛ direction nationale des industries miliyɔn 725 n'a kunkanfɛ ani yɔrɔ kɔrɔ min n'a kun bɛ fɔ a ma formation ayiwa des magistrats miliyɔn 46 a n'a kunkanfɛ ani direction des associations des histoires de Bamako miliyɔn 406 n'a kunkanfɛ a ko n'o bɔra yen min ye Umaru Dukure jagokɛla don bâtiment kɔrɔ min bɛ n'o ye mission d'appui aux réformes politiques ale fana ye o yɔrɔ sa miliyari 1 miliyɔn 293 ni buruburu min ye Umaru Jigiba jagokɛla don bâtiment kɔrɔ min n'u k'a ma direction régionale du commerce de Bamako ale y'o yɔrɔ sa miliyɔn 700 bɔjabate n'o bɔra yen Dawuda Dawu i k'a dɔn pétrolier don ale ye bâtiment min san u kɔrɔ min ma grande chancellerie de Bamako ale y'o san miliyɔn 227 bɔjabate k'a dɔn min ye ayiwala Mohamed Ali Gagné bɔjabate ale ye yɔrɔ san direction de l'emploi de travail sécurité sociale Bamako ya o sana miliyari 1 miliyɔn 237 ni buruburu min ye kɛlɛ Maju Sɛnpara jagokɛla don bɔjabate direction nationale des impôts Bamako ale y'o san miliyari 1 ani miliyɔn 74 n'a kunkanfɛ min ye Ablaye Sakɔ jagokɛla don ale ye bâtiment min san direction régionale des douanes i k'a dɔn o bɛna miliyari 2 ani miliyɔn 770 n'a kunkanfɛ min ye Bubu Ɲangadu jagokɛla don ale ye bâtiment min san bâtiment kɔrɔ min n'a tun bɛ fɔ a ma division des cadastres bɔjabate i k'a dɔn et foncière a y'o san miliyɔn 500 a n'a kunkanfɛ
Abdraman So wajibato o ye bâtiment fila sɔrɔ min ye maison des avocats o wari bɛnna million 350 Modibo Iyara Nangore PDG Iyara service wajibate i k'a dɔn immeuble 3 ale o de san min ye centre national artisanal wajibate ani bâtiment fila institut de la statistique wari o bɛnna milliard 1 ni million 400 ani 45 ni buruburu Burahima Bakili pétrolier d'eau direction kɔrɔ régional génie rural ale o san million 495 Modibo Jara localisotigi do wajibate i k'a dɔn logement 1 ani 2 direction des douanes o sana ale fɛ million 660 ani 1 bi min ye aywa sɛgɛsɛgɛlikɛlaw ye ani ministre min bɛ ngi ɲininka kiiri kunna wajibate nin papier kelen de bɔlen do hali n'a sɔrɔla wari sarala a sara cogo la u y'a sɔrɔ a sɔrɔ cogo la wajibate nafolo taara min a wari joni de ye wari in minɛ jamana ye wari sɔrɔ wa o ɲininkali tɔmi bɛɛ wajibate a ko n'i y'a ta k'a lajɛ siga tɛ min fana na yɔrɔ dɔw bɛ yen i k'a dɔn olu sanbaw wajibate i k'a dɔn u ni tubabu baarakɛlaw bɛɛ n'a kan min kɔni ye ka dɔ b'a sɔngɔ la k'a nagasi u ye dɔɔnin d'u ma a ko nin bɛɛ lajɛlen de bɛ na sɛgɛsɛgɛ wajibate k'a ɲɛdɔn an bɛ don min na ko bi wajibate k'a dɔn jamana in kɔni gɛn bɛ bilikanboli sabula ni min cogo dɔ i bɛ taa tun wajibate k'a dɔn ko kɔrɔ san 10 san 20 a bɛɛ lajɛlen de b'a ka laruwe ka poussière bɔ a la ko an bɛɛ ka ko k'a jɛ o de bɛ kɛ sababu ye jamana ka taa ɲɛ nin mankan mana taa fara EDM SA ta kan wajibate k'a dɔn ayiwa a bɛ birisa ɲami dɔnkilidalaw ka kuma don jamana tɛ fereke ka tɛmɛ nin kan nin kun ye sɛbɛn ye an ye min zalo ka bɔ soir de Bamako kɔnɔ Bamako